e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye i bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi ye janvier kalo tile 6 ye san 2023 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi k'a ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma bamanankan cɛ ye ale la ale kunnafoni a waati seren ne a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi i n'a fɔ laadala ko an ka Bamakɔ tutigɛbaw ka taga se diinɛ tigilamaw olu ma u farala ɲɔgɔn kan kunu janvier kalo tile 5 san 2023 ni ka u kunda kuluba ale ka colonel Asimi Goita ale dagayɔrɔ ni ale an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ye u taara ni ka taga sanyɛlɛma foli ni ka o kɛ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale la a kɔnɔna la sa an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita a kɔni lɛrɛ klancɛ bɔɲɔgɔnko ni ka o kumaɲɔgɔnya kɛ ni maaba ninnu ye lɛrɛ klancɛ kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛɛ fɔra an ka todunkan de la ni o ye bamanankan ye a ye ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye kalafili nataw lu ye a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ k'a ye dɛmɛ kan ka wara faga ko b'a sɔrɔ a kunkolo bɛ i yɛrɛ bolo fɔlɔ o de la sa colonel Asimi Goita a ye ɲɛfɔli kɛ karɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw olu kɛlɛli kunkan ko kan ko walasa i ka se ka i ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka o sɔrɔ f'i ka i ɲɛsin karɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw olu kɛlɛli ma an ka jamana ye jamanaba ye wa ko an ka jamana kɔni kelen tɛ ka datugu maa si la wa an ka jamana ni maa si kelen tɛ ɲɔgɔn na a ye nin kuma in fɔ ni maaba ninnu olu sigilen ɲɛna fɛn min ye Jean Cardinal Zerbo ye ni ale ye archevêque ye an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ ka taa se Bamusa Ture ma ni ale ye an ka sigidaw olu ɲɛma ye colonel Asimi Goita a ka nin kuma ninnu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko bingani wale kɔni tara ka anw ka jamana ale sɛgɛrɛ a bɛ waati caman bɔ o de la ani maa minnu kɔni tun bɛ bolo di ɲɔgɔnmaya la bingani wale tara ka anw ka jamana ale sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka finitigilakaw min ni a kɛra sababu ye ka maa 70 ni ka olu bɔnɛ u ni na anw ka jamana y'a laɲini waati min na k'an b'an ka pankuru kɔni ni ka o lawuli ka taa dɛmɛ don u ma maa minnu ni an tun bɛ bolo di ɲɔgɔnma la olu kɔni ye u ban o ma o de y'a yira k'a fɔ anw ka jamana kɔni y'a bolo b'u bolo ni ka se ka an yɛrɛ ta walasa an bɛ se ka kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye cogo min na. Togolɛw ka jamana ɲɛma ni o ye Fɔrɔ Yasinbe ale kɔni tun nana anw ka jamana o kɔnɔna na janvier kalo tile 4 san 2023 tɛmɛnen na a nana kana bɔ ɲɔgɔn ye ni ka o kɛ anw ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale yɔrɔ la ni o ye colonel Asimi Goita ye a nana waati min na sa a jiginna an ka pankuru jigin kɛnɛba o la n'o ye senukaw olu fɛ yen nɔ an ka cɛmancɛ fanga jamana marabaga o ye a bisimila ka taga se an ka ministre ɲɛma ma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye ani
ani fo ka taa se wasabolo o ɲɛma n'o ye colonel Maliki Njaw ye u ka kumaɲɔgɔnyaw kɔni bolila fɛn min kan o de ye Ivoirien ka fintigila ka 46 min kɔni minɛni bɛ anw ka jamana o kɔnɔ n'u yɛrɛ ka kiri kɔni o kɛra u ye kumaɲɔgɔnya kɛ olu kan Faure Gnassingbé kɔni bɔlen anw ka jamana kɔnɔna la wagati min na sa a ye i kunda fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara ka jamana ye n'o ye Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛma o ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya u ka kumaɲɔgɔnya kɔni fanba bolila fɛn min kan o de ye bolo ni ɲɔgɔnma min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taga se bɛn ani basigi bɛ se ka na jamanaw olu kɔnɔna la cogoya min na. Oni ye sefewari miliyara 3 ni ka o de di fɛn min ye an ka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔra u sigiyɔrɔ n'o kɛra kɛlɛ sababu ye sa kɔrɔnyan fanfɛla la anw ka jamana o kɔnɔna la ni kunnafoniya in dira kunu janvier kalo tile 5 san 2022 a kɔni dira cakɛyɔrɔ min fɛ sa o de ye cakɛyɔrɔ min ni ale ɲɛsinnen bɛ buna hadamadenya hakɛw ɲɛnabɔli ma Nations Unies ale kɔnɔna la ni musaka in yɛrɛ kɔni bɔli daturula décembre kalo tile 30 san 2022 o kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko ni musaka in bɛna tila denbaya 423 de ni ɲɔgɔn cɛ minnu kɔni olu mago bɛ a la maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la janvier ka taa se décembre kalo san 2022 ma a ma bɛ ti jɔ maa 72 ni 500 o de ma ni wari ninnu bɛna tila olu ni ɲɔgɔn cɛ dugu minnu bɛ yen nɔ sa ni maaw kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔ o de ye Mopti Segu ni ale bɛ an ka jamana cɛmancɛ bolo yan fanfɛla o la Gao Menaka Tombouctou ka taga se Taoude ni ale ni Kidali ma ni olu ye an ka jamana kɔrɔ yan fanfɛla ye. Jamana ka wasablo ɲɛma kɔrɔ fo ka taga se fɛn min ye RPM fana cifinakaw ka ɲɛma fana o kundo ni o ye Musa Temine ale y'a yira ka fɔ ko ale kɔni y'a tɛgɛ ko ni ka bɔ RPM ko finman na jɛman bɛɛ lajɛlen na ani a nɔfɛ mɔgɔw a ye kunnafonidilaw ni ka olu wele kunu janvier kalo tile 5 san 2022 ka ni kuma in kɔni da kunnafonidilaw olu kulo kan a ka fɔla ko a bɛna a yɛrɛ ka parti ni ka o créer n'o bɛ wele ko Mouvement Convergence 2023 parti min ni a bɛna kɛ sababu ye n'a ye layidu ta k'a fɔ ko a bɛna kɛ parti politique ye min ni a bɛna don n'a nataw olu la a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a kɔni y'i sen bɔ RPM koɲɛw la ko sababu bɔra fɛn min na o de ye maa min bɛ RPM ale ɲɛmaaya la ni wagati na n'o ye Bokar Tereta ye ale kɔni tɛ ka i jɔ a jɔyɔrɔ la. An bɛ taa Bafulabekaw olu fɛ yen nɔ cɛ dɔ kɔni ni ale si bɛ t'i jɔ san 40 o bɔɲɔngo la a kɔni ye a yɛrɛ gulon juru la k'a yɛrɛ faga a kɛra Seko Totinkaw olu fɛ yen nɔ Seko Totin bɛ Gunjan sigida o la ni dugu kofɔlen bɛɛ bɛ Bafulabe o lamini na dugulamaw olu y'a seereya k'a fɔ ko ni cɛ in yɛrɛ kɔni yan'a ka sa wagati min na a ye su bɛɛ kɛ ani a nɔfɛmɔgɔw kɔni tun bɛ baro la a y'a yɛrɛ faga a ka buguda o sanfɛla o de la a kɛra janvier kalo tile 4 tɛmɛnen o la dugulamaw kɔni ye tɔnbolomaw ni ka olu wele ni wagati na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na. An bɛ taa Burɛmukaw fɛ yen nɔ ka sɔrɔ ka kunnafoni ni ka o datugu Burɛma na lamini préfet ni o ye Ibrahima Ongoba ye Ibrahima Ongoba ale ye kalo 14 ni ka o de kɛ u ka préfecture ale ɲɛmaaya la min ni ale kɔni ye sɛgɛnnafiɲɛ mina ni ka o ta janvier kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2023 dugulamaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni cɛba in kɔni ko maa min don koba tɛ a fɛ a ka kuma man ca wa maa min don a bɛ maa ni ka olu bonya u kɔni ye kan bɛn da ni cɛba in ye maa min kɔni bɛna a nɔ labila ni wagati in na o de ye a ka dangan ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi jumadon na ni k'a da kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin ye an bɛ sankura ale kɔnɔna la hali sisan nɔ an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bonne heureuse année 2023 ala ka sankura hɛrɛ ala ka ale caya ala ka haminakow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ka tungarankew ala ka tunga ala ka o jaw la ala ka tunga faamajugu ka olu ɲɛmalo aw ma halisa ala k'aw mɛn ni ka an lajɛ an ka abonné fanbaw jamana ye ala ka ta fanga di jamana marabagaw ulu ma ala ka jamana in kanu don jamana kɔnɔ den kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma an ka fintigilakaw an bɛ dugawu kɛ aw ye aw maa minnu bɛ kɔrɔnyan fanfɛla la halisa ala k'aw kisi jugu tɔɔrɔ ma ala ka aw se jugu la ala kana jugu ala kana olu se aw la
Ni wakati na tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni jukɔrɔma don ba ye sanga an'a ka wakati foli belebeleba an b'a ta ni ka di tunga lafiya cakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'u bɛɛ bonne heureuse année 2023 halisa ala ka u ka baara ala ka a sinsiw bolo timinanja o ye tunga lafiya baarakɛlaw olu ta ye a ɲɛmaba yɛrɛ an bɛ a fo ni wakati na tunga lafiya baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ yɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ni ce i ka baarakɛ ɲuman na tunga lafiya ka cité tako filanan tɔgɔ sɛbɛnni olu daminɛna cité min ni a bɛna jɔ hectare 3 o de sanfɛ banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 o de don terrain ninnu ye 4 500 000 de ni e ma bɛ fɛ sa i sen ka ye tunga lafiya ka nin terrain ko in na o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye i bɛ i tɔgɔ sɛbɛn terrain ale la ni 4 500 000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka o sara n'a t'i bolo fana i bɛ se ka a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo i bɛ euro wari 573 ni ka o de bɔ o bɛ kalo 12 ma walima euro wari 583 o bɛ kalo 18 o de ma ni tilali ka terrain sarali la wagati min na terrain ale bɛ k'i ta ye o kuma la ni terrain bana ta la kuma min na sojɔli ko kuma olu bɛ daminɛ tunga lafiya nana tungarange olu lafiyali kama ni mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa tunga lafiya mago ka numéro de téléphone o bɛna sɛbɛn an ka kunnafoni ale kɛrɛfɛ i bɛ se ka wele walasa i bɛ se ka terrain ale sɔrɔ jɛlenya o kɔnɔna la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan